bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. An balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen école supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DIT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DIT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn saraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛnɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Ni bɛ wari ci i bɛ wari ci nɔgɔya la ni bɛ wari da i bɛ wari da nɔgɔya la. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn fala ye bi ye ntɛnɛn ye min ye nanzarakalo an bɛ ale tile 9 na n'o ye marisi ye
samba fla ani mugan ani woro ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn wala sunkalo fana a fan fila taara dɛ bi ye tile 20 ye an bɛ dugawu kɛ sa Ala k'a tɔ timɛ ko ɲuman yira ni silamɛ bɛɛ lajɛlen na Ala ka basigi ni lafiya don an ka jamana kɔnɔ Ala ka jamanadenw kan bɛn hali bi ɲɛmaaw u ka kɛ tulo kunnandiw ye yaasa ka se ka jamanadenw bɛ ka degun minnu fɔ nin waati ninnu na u ka fura sɔrɔ u la fala ye ni ko in ɲɛna maa minnu b'a ŋɔni b'a fɔ anw do fala ye ni degun min m'aw kan an kɔni ta ye laseli ye komi u y'an wele k'u y'a mɛn fala ye o diyara an ye nka u k'a waleya n'u y'a waleya o de tɔgɔ diya bɛ se an bɛɛ ma o de da ka di bɛɛ lajɛlen na an bɛ jaba fo fala i b'a dɔn ko ne ma la ni jaralakaw nana sɔ min di ne ma kunu ni sɔ ɲɛnama don dɛ a filɛ ka mura bila n na nin ne yɛrɛ ye n ka pɛtipɛtinin bila n k'ale ka taa lemurukumuni ɲini ale ko ko den 3 ye 100 ye n k'a k'a to yen aya sɔgɔmada in na an bɛ fulaw bɛɛ fo fala ye komi ko ne ni fulaw man di ne ni fulaw ka di dɛ ne ba ye fula ye ne bɛ se ka bila fulaw la ne ni fulaw ka di kosɛbɛ dɛ nka u ma fɛn de kɛ ni ma fɛn tɛ f'i ye anw tɛ tanu don juru la fala ye jaba an b'a fo fulamuso a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Madu Nama Keyita lajɛlen k'u bɛɛ lajɛlen fo monsieur le maire Siriman Bacili ale sigira 4nan maire kɔrɔ ye k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn an tɛ ɲinɛ Sori Kɛmɛso kɔ a n'a ka denbaya ka taa se min ye Bayiba ma mairie du district kɔnɔna na Amadu Gasama ale bɛ domaine na k'a fana fo monsieur le ministre le génie Thierno Umar Asi Jalo sɔgɔma o sɔgɔma lamɛnliko ɲuman na an b'u fo fala ye minnu bɛ an lamɛn fan bɛɛ lajɛlen fɛ bi an bɛ taa Baɲangara musow tɔgɔla don tun bɛ yen muso tɛ ko min na o man di fala ye nka kunun an ye kibaruya dɔ bila an ka bɔlɔlɔ sanfɛ a kuma cayara dɛ nanzaraw ka kalikan dɔ don ko fɛn min ka di muso ye k'o ka di Ala ye an y'u ɲininka ko tiɲɛ y'o ye wa bɛɛ lajɛlen ye hakilina fɔ a la nka muso kɔni tɛ ko min na o man di an bɛ musow fo cɛsirilenw minnu y'a dɔn k'a fɔ musoya ye min ye halisa Ala ka se dɔ fara u ka sew kan n'an bɔra yen AIM ekɔliden kɔrɔw olu ye jɛkulu min sigi n'o ye fiyati ye san o san u bɛ lajɛ kɛ o lajɛ ɲɛbila conférence de presse fana kɛra ministre min bɛ jiko kunna fala ye mara kama bɔli hukumu kɔnɔna ale fana ni jitigiw ye ɲɔgɔn ye taji nana kununko sun tigɛlen n'o ye taji ye énergie fana y'i firifiri fala ye kɔjalani min filɛ nin sɛbɛnni kɔrɔ o transport min jenina tiɲɛ don an ni maa minnu b'a baara kɛ olu de tun kan k'a baara nka jamana yɛrɛ y'a ye k'a fɔ degun bɛ cogo min u tɛ se k'u sigi k'a lajɛ nka fala ye fɛn baara de ma nɔgɔn ne ye min f'i ɲɛna o de don baara ninnu bɛ kɛ ni nɛnɛ de bɛ yen nka ni funteni bɔra n'i y'i bolo da funteni fana kan k'i bɛ funteni baara funteni kɔrɔ a bɛ sɛgɛn dɛ nka an bɛ Ala tanu n'Ala sɔnna a ma bi ni sini n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ mɔgɔ bɛna yɛlɛma ye kuranko la ka kɛ ni ɲɛmaaw ye kibaruya minnu d'an ma sɔgɔmada in na taji fana kunfɔlɔw donna ko dɔw fana bɛ sira la ka na nka tiɲɛ yɛrɛ la fala ja taji ta yɔrɔ yɛrɛ de la gɛlɛyaba tun bɛ yen fana fo kɔnɔwari gɛlɛyaba de tun bɛ yen bon an fana ye taji minnu ta nin ye an y'olu taama ta ka di énergie ma n'o tɛ taji énergie ta tɛ taji ko gɛlɛya ye fala ye ale ta tɛ wariko dɛsɛ fana ye nka pani yɛrɛ de bɛ yɔrɔ de jenina min bɛ kuran di kuran bɛ bɔ manatali ka na o de di yɔrɔ jenina sisan baara min bɛ sen na nin y'a to a kɛra kalansen ye u yɛrɛ bolo baaraba tɔ minnu bɛ yen min b'a to an yɛrɛ bɛ se k'a sɔrɔ an yɛrɛ fɛ an ka dilannenw u bɛ na u ɲɛsin olu ma ni musaka ye musaka min n'o bɛ ka di 20-20 na parce que a ye kibaruya sɔrɔ cogo min na 20-20 wari in miliyari 26 min dira u ye miliyari 6 de ta miliyari 20 o bɛ kɛrɛfɛ baara ma kɛ ka k'o la fɔlɔ nka an b'a ɲini sa fɛn dɔw ka se ka teliya i yɛrɛ ka kuma an ka dɔ ye ten nin y'an don ka ye sɔgɔmada in na bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali kɛ ko olu kɔnɔna na cogo min na. Fala yi bɛɛ folen kɔfɛ kunun ko suntigɛyɔrɔ kuma bɛnkɛ ne m'a f'i ye n k'a kun tununna a fana kun taara suntigɛ la Barilabugu fala ye a ko bi ko fɛn 5 bɛ yen k'an k'an sinsin o ka fala ye ko komi olu sudanɛw tɛ baara la tuguni Mali kɔnɔ yan
Mali bɛ malidenw yɛrɛ de bolo bibi na maa maa bɛ jɔyɔrɔ la bɛn a bɛɛ lajɛlen wolola Mali kelen de kɔnɔ yan fala ye ko n'u ko Mali kura k'u ka maliden kura sigili baaraw sigi sen ka fala ye fɛn damadɔw bɛ yen bɛnkɛ yɛrɛ ka kuma na sa ko diɲɛ yɛrɛ tɔgɔ de ko baroso fala ye waati a bɛ sanga ka bɛn ko n'a kɛcogo ma ani maa minnu kan ka se k'a latigɛli kɛ o waati hukumu kɔnɔna na a ko ni fɛn duuru in n'an sera k'an sinsin o kan an bɛ taa ɲɛ fala ye ka se t'u ye kana sɔn fiyewu min ye maa kana k'a fɔ ko a b'i ka du kungo ɲɛnabɔ i ye fala ye kana sɔn maaw ka tulonkɛ i ka denbaya la k'a sɔrɔ se b'i ye ka se t'u ye fala ye kana sɔn maaw k'i ka nafolo tiɲɛ i sigilen ɲɛna fiyewu ni se b'i ye min ye maa si kana se fana k'i fa dugukolo minɛ i la k'a sɔrɔ se b'i ye i sigilen wa i kana sɔn fiyewu fala ye i ka diinɛ ka lagosi k'a sɔrɔ se b'i ye wa min ye maaninfin ye i danbe i kana sɔn maa ka o minɛ i la k'a sɔrɔ se b'i ye nin duuru min filɛ nin ye fala ye n'an y'o fara kalan kan k'o fara danbe kan k'o fara yɛrɛdɔn kan ka gasi sigi k'an dɔn k'a fɔ ko ni nin ka kan n kan ka o kɛ nin tɛ n ta ye n tɛ se o ma nin tɛ n ɲɛ sira la n tɛna o fɔ min ye baara yɛrɛ ye ka se k'a sigi sen kelen kan ka se ka dɔɔnin kɛ ka kalan kɛ ka se sɔrɔ ko n'a cayara ala fɛ k'a bɛ se sɔrɔ fala ye ko maa si kana i ta i dusu ni i kɛwale n'i ka jɔyɔrɔ fɛ k'a fɔ ko ne ye nin kɛ bi n y'a kɛ wa a banna k'o ti malidenya ye malidenya ye ko ɲɛɲini ko ɲɛdɔn ɲangini taali ɲɛ ka tila ka bilasiraliw olu fara kan maliden kura baara fala ye bɛnkɛ ko k'a bɛ sɔrɔ dɛ ko nka k'an k'an diya k'a fɔ ko degun bɛ a la fɛn foyi tɛ yen ni maaninfin y'a sɔrɔ nɔgɔya la ko a bɛ mɛn i bolo n'an bɔra suntigɛyɔrɔ kuma na an bɛna nin waati na mun na halisa Iran kɛlen don ka se k'i jɔ a sɛgolo ka fala ye min ye dɔnnikɛlaw ye ani ni ɲininikɛla minnu bɛ Irankaw fɛ yen fala ye ko a baara min filɛ senna nin ye Iran ma ta dugu ma koyi i ɲɛ bɛ drone minnu bolo misili minnu filɛ Iran bolo bibi na a sɔrɔla se ani baara ani kalanko ɲuman u ka denmisɛnninw kunna fala ye ko ni ye Iran ta k'a lajɛ diɲɛ maabaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛrɛ o jɛrɛ kɛnɛ kan ni denmisɛnninlakaw bɛ taa kɛnɛ kan n'o ye mathématique ye u b'a fɔ ma ko olympiade internationale fala ye ko Iran tile kelen nin san laban ninnu na a ma deli ka dugumasara cɛ fiyewu min ye Iran ye ale yɛrɛ kɔsa in na médaille 6 a y'o de sɔrɔ Australikaw fɛ yen sanu pembe 2 bɛ a la min ye warijɛ 3 ye zira o fana bɛ u bolo diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ jamana 110 kan Iran taara a yɛrɛ sɔrɔ 12lan jɔyɔrɔ la diɲɛ kurukara seko ni dɔnko denmisɛnninlakaw olu ka ɲɔgɔndanw kɛnɛ kan minnu ye kalan kɛ ka subahana mansinw k'olu matarafa san 1900 fala ye ani 94 san npogotigi dɔ tun b'u fɛ yen a tɔgɔ ye ko Mariam Mikarakani ale tun bɛ san 17 n'a waati a kɛra muso fɔlɔ ye min ye jɔnjɔn sɔrɔ n'o ye sanu pembe ye olympiade la kɛrɛnkɛrɛnnenya mathématique dɔmanganaw ka kɛnɛ kan a waati kuru tun ye 42 ye a ye 41 sɔrɔ san min dar'o ka fala ye san 1995 san a nana a ye 40 sɔrɔ 40 kan ka kɛ muso fɔlɔ ye Irankaw fɛ yen min sera ka médaille sɔrɔ siɲɛ 2 diɲɛ yɛrɛ kurukara kɔnɔ ɲɔgɔndan in na min ye san 2014 ye a kɛra muso fɔlɔ ye jɔnjɔn min bɛ i n'a fɔ prix Nobel ɲɔgɔnna n'a bɛ di mathématique ma a y'o sɔrɔ Irankaw fɛ yen fala ye ko n'i ye nin ye ka nin jateminɛ Irankaw u ka dɔnniyaw u ka sew u ka kuranɛ alabato min ye ka alakosuma kɛ ka kalan dɔn ka dɔnkala kari o kɛrɛfɛ u ye diɲɛ sew fana ɲini n'u ye subahana mansin sanfɛla ye bi diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ Iran bɛ jamanaw fɛ jamana minnu y'a ka denmisɛnninw kalan k'a ka denmisɛnninw ka sen ɲuman d'u kɔrɔ k'a yirula k'a fɔ radar minnu bɛ yen misili minnu bɛ yen fɛn minnu sigilen don sen ka fala ye a bɛ ɲini de a bɛ ɲɛdɔn de a bɛ kalan de kabini den cini fo ka na s'a kɔrɔbalen ma wa ko anw de sigilen don bi anw farafinna jamanaw an b'an ka ko bɛɛ lajɛlen to ko ala y'a kɛ fala ye ala latigɛ ni maaninfinw ka ko ɲaaminen ɲɔgɔn na dugukolo in sanfɛ ka wuli k'i jɔ ka taa dɔɔni ɲini ko hali min ye rasulu sallallahu alaihi wasallam min fɔra a ye fala ye ko a ka kalan an ka kalan ala waati nzanaw la tun bɛ fɔ an ɲɛna yan n'i bɛ fɛn o fɛn ɲini fala i ka kalan ko hali n'i bɛ taa Chine i ka taa kalan kɛ o tun bɛ fɔ an ka maakɔrɔw fɛ bi mun y'anw dɛsɛ san m'a daminɛ fala ye
école karamɔgɔ ka ko ɲɛnabɔli école karamɔgɔ ka jɔyɔrɔ ɲɛnabɔli ministre bɛ min k'o la ani san ɲɔgɔn labɛn fala ye kalanso ti lajɛ kalanso bɛ dabolo jumɛn na maaw bɛ kalan kɛ kilasi minnu kɔnɔ tabaliba minnu b'u bolo ɲɛgɛn minnu b'u bolo fenɛturu bɛ cogo di kalandenw yɛrɛ bɛ cogo di u bɛ taa mun kalan an bɛ ka mun dɔn an bɛ ka mun ɲini an yɛrɛ ye ko nin waati na sera anw farafinna jamana an k'an ɲɛ yɛlɛ sabula jamana o jamana fala ye i ka siniɲɛsigi i ka ko kɛcogo i ka maanifinya tabiya n'i ka ko n'o tɛ kalan i ka kalanyɔrɔ la i ta ye tɔ k'a jɛ ye révolution française Brésil Chine diɲɛ magobaw k'a sɔrɔ komi Jose dɔn dɛ Babemba dɔn dɛ min ye Fourine dɔn dɛ hali an yɛrɛ bɔkolo n'an tabiya n'an ka ko kɛcogo olu dɔn dɛ denmisɛnnin ka dɔgɔ bi fala ye i bɛ se k'a fɔ min ɲɛna ko a k'a fa tɔgɔ fɔ fala ye n'o bɛ se k'o f'i ɲɛna k'a ba fɔ fo siɲɛ 4 k'a ka gɛlɛ dɛ ni ye nin kɛ est-ce que ala anw nazew yɛrɛ dɔw ti minɛ a ko la fala ye naze minɛ man di dɛ naze fɛrɛ ka bon dɛ nka i tɛ min dɔn i t'o dɔn dɛ nin bɛɛ ye kalan ye nin bɛɛ ye kodɔn ye fala ye ko filiba min ye anw sɔrɔ anw farafinna jamanaw anw y'a miiri k'a fɔ ko kodɔn ko ni kalan de ye kelen ye kalan ye kalan de ye kodɔn o bɛ ɲɛɲini ka ɲɔdɔn ka taa i ka tabiya n'i ka taabolo de la maanifinya sinsinna maa i yɛrɛ de ye o kɔrɔ ye mun ye i bɛ sigida min na i bɛ yɔrɔ min na i bɛ baara min kɛ o de la min ye Amadu Ampateba ye ale ka gafew kɔnɔ tuma o tuma fulaw ka taabolo fulaw ka ko kɛcogo a y'o sarada o kalan kɛcogo kabini filaden den nama fo ka taa s'a maakɔrɔ ma a bɛ tɛmɛ siraw fɛ ko nin bɛ an ka siya bɛɛ lajɛlen na fala ye munna an ma ninnu matarafa munna an ma ninnu don ba la fo an y'an ɲɛsin tubabu ka kalan ma o fana na tuguni an ma ɲɛɲini o la koyi an y'an ta kɛ denmisɛnninw la paseli ye dɔrɔn o ka tɛmɛ ɲuman minnu fana bɛ sɔrɔ anw ka kalanw na fala ye n'an b'olu kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw ye ka burusiw d'u ma ka taa diɲɛ fɛ fala ye u bɛ segin cogo di bi ko yɛlɛma an ka minisirisow kɔnɔna na denmisɛnnin minnu bɛ burusu sɔrɔ ko ka kimɛli k'a la san 10 laban in na a dɔw bɛ mini k'an ka ɲininkali kɛ nin de la n'o tɛ san o san ekɔli taara mɛtiriw ka sarako kɛlɛ mɛtiriw ka jɔyɔrɔko kɛlɛ directeur y'a ɲini kapu y'a ɲini akademi ɲɛmaa y'a ɲini san bɛ ban o la musaka bɛ ɲini tuguni wari min bɛ don kalan na anw ka jamanaw kɔnɔ fala ye a darawuli barika ka bon nka n'i y'a jaabi sing'a ma i bɛ nimisa a ko la jamana dun tɛ jɔ ni denmisɛnw ma kalan wa denmisɛnw ka siniɲɛsigi bɛ o de la min ye kɛlɛ in yɛrɛ fala ye kɛnɛkana na sa n'o ye Iran ni États-Unis ni Israël ka kɛlɛ ye a yirala sa k'a fɔ ko kow kɔni a gɛlɛyara nin waati in na koyi sabula k'a daminɛ sa février kalo la na se nin waati ma min ye jamana in kɔni a bɛɛ lajɛlen kɔni ba ɲɛnaminen don ɲaaminen don kosɛbɛ min ye Iran ye nanzaraw bolo ko f'olu ka ale ka fanga yɛrɛ de dafiri o waati kelen na Ayatollah ale denkɛ n'o ye Mujaba ye ale Kameni ale sigira a nɔ na kunungo Kameni nɔ na yaasa ka se ka baaraw kɛ nin tali min filɛ nin ka sigi nin ye fala ye ko nin ye fa yɛrɛ ka laɲini ye nin ye dugudenw ka laɲini ye nin y'u ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ka laɲini ye nin waati in kɔnɔna min ye Irankaw ye u wulen don k'u jɔ u y'a yira sa su ni tile u se ye fɛn fɛn ye u na o baaraw kɛ pétrole dilanyɔrɔ caman u y'olu tiɲɛ nin waati in na terankaw yɛrɛ fɛ yen u y'a yira sa ko gɛlɛya kɔni yɛrɛ u ka baara la sabula kɛmɛ siradala 80 ɲɔgɔnna fɛn yɔrɔ dɔw bɛ yen olu tiɲɛna Américains ko min ye nin ko in ye fala ye ko ninnu fasa jalen don kari wa min ye kiridu ye no olu fana y'u ka maaw ye marafatigiw ye olu wulen don k'u jɔ bi ka don kɛlɛ in na kɛlɛ in juguyara kosɛbɛ n y'a f'i ɲɛna cogo min na Détroit de Dormuz ni kɛmɛ saradala diɲɛ yɛrɛ taji bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ yen fɛ fala ye ko Iran kɔni ye yen bali bɛɛ lajɛlen na maa si tɛ se ka sɛmɛ ye bi Qatar o Émirats arabes o Bahrain o Arabie Saoudite o ninnu bɛɛ lajɛlen faralen don ɲɔgɔn kan bi k'a lajɛ min ye nin ko in bɛ se ka ban cogo min o waati kelen na Irisi fana kɛlen don ka bɛn ni kelenya kuma ɲɔgɔnya k'o kuma ta ka don hali n'o y'a sɔrɔ a bɛ ka nanzaralakaw olu jalaki min ye Israël ye ale y'i ta bɔ Iran na pewu k'i ɲɛsin Liban ma kɛlɛ in fala ye a kɔni ko yɛlɛmalenba de don bi ka taa se Libankaw fɛ yen u y'a yira sa ko maa 123 de fatura Liban maa 90 olu kɔni ye u sigiyɔrɔw bila kɛlɛ in ale sababuya la ka sababuya kɛ bɔn min bɛ ka fililu ka don o don Israël fɛ Nations Unies wulilen don k'i jɔ k'i cɛsiri ko yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na min ye ko in bɛ se ka ban o waati kelen na Faransi ale bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ sa ka taa Sifurukaw olu fɛ yen Chine ni Russie olu kɔni kɛlen don k'u jɔ k'a lajɛ kɛlɛ in bɛ se ka ban cogo min fala n'i ye kɛlɛ in ta k'a lajɛ i bɛ se k'a fɔ sa ko bi an bɛ yɔrɔ min ye Mojata Kameni ye ale bilara a fa nɔ na
o kumaw be libangaw y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni ta kɛlen no degunba y'u bolo Detroit Dormuzu o datugulen o ye taji sɔngɔ yɛlɛ kosɛbɛ wa kɛlɛ in bakuruba bɛɛ lajɛlen na fala bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan maa 1600 jateminɛ fɔlɔw la o de fatura kɛlɛ in ale kɔnɔna na. aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. N'an bɔra yen an bɛ taa Baɲangarakaw fɛ yen musow olu tɔgɔla don ta ko 32nan kɛnɛ sigira kunungo ko ɲɛmaaya tun bɛ premier ministre Ablaye Mayiga bolo ale yɛrɛ sera Baɲangarakaw fɛ yen ka bɔ Moti ka se Fala ye min ye hélicoptère ye o de taara ni premier ministre ye Fala ye a kunbɛra Baɲangarakaw ka ɲɛmaa fɛ n'o ye gouverneur ye colonel major Olivier Jassana dugudenw kɔni bɔra kosɛbɛ kana min ye pankurujigi kɛnɛ surumani na kana kunbɛ ye premier ministre baara belebeleba 3 tun b'a bolo kunungo Baɲangara kɔnɔna na Fala ye min ye brigade ndali ye n'o ye bulon ye maakɔrɔw ka bulon k'o kɛ musow tɔgɔla don k'o ɲɛnamali kɛ ani kabilatigiw ka kuma ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɔgɔn da ɲininka ka se ka ɲɛfɔliw kɛ min ye premier ministre ye a fɔra sa dugudenw bɛɛ lajɛlen fɛ Baɲangara kɔnɔna na a ka taali min ye Baɲangara gouverneur ye a ko sugo kɛra tiɲɛ ye Fala ye k'olu ka dugudenw ye maagwa min kɛ ani ka degun minnu kun k'o filɛ nin ye ka wolo nin taama in na ko nin b'a to bi ale ba gouverneur n'o ye colonel major Olivier Jassana ye Fala ye k'ale da bɛ dɔ ka kuma na bi dugudenw ɲɛ gouverneur premier ministre ɲɛ degun min b'u kan gɛlɛya min b'u kan u yɛrɛ ye fɛn muɲu ni sabali minnu kɛ yiriwali baara minnu ka d'u ye ani b'a fɛ cɛsiri ka kɛ cogo min na u ka dugu ka lafiya k'u filɛ premier ministre filɛ Fala ye ko ale bɔra kuma na min ye waleya in ye a kɔni y'a fɔ sa ko nin n'a to bi dugudenw k'a dɔn k'a fɔ k'u ka ciw bɛ lase min ye premier ministre ye ale ye kuma ta a ko nin kɔni ale dabali banna kunbɛli in kɛcogo la fɔlɔ Fala ye waati gɛlɛya n'a ta bɛɛ ko min ye Baɲangarakaw ye ko k'u fo laadalamaw ni dugutigiw ko k'u bɛɛ lajɛlen fo général d'armée Asimi ale tɔgɔ la a y'a yira fana k'a fɔ ko a y'u ka kumaw mɛn Fala ye k'u ye laɲini minnu kɛ ka se ale ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko a n'o mɛn premier ministre a tilalen k'o la birikiden fɔlɔ a taara o dali kɛnɛ kan n'o ye bulon dilanni ye bulon in kɛ kun ye mun ye laadalatigiw kabilatigiw dugutigi minnu bɛ Baɲangara n'a tɔnɔmada dugu n'a bolomada dugu bɛɛ lajɛlen na Fala ye olu ka sigiyɔrɔ sɔrɔ u yɛrɛ la olu ka baarakɛyɔrɔ sɔrɔ u yɛrɛ la ɲɔgɔn ye yɔrɔ k'o sɔrɔ wa min lajabaw fana bɛ fana yan'u ka taa kɛ zanni kelen maaw fɛ yen siyɔrɔ fana ka du u ma ani lafiya yɔrɔ ani ɲɔgɔn ye yɔrɔ premier ministre ale tilalen kuma na Fala ye an ka cɛkɔrɔba n'o ye Usumani Ganame n'an b'a wele Baɲangara ko kapi n'i m'a fɔ i t'a ye dɛ n'i nana ko Usumani Ganame fo n'i ko Ganame dɛ
nte ni ko Usman ay bi me bayangara mu korona na munumunu na de ba fo kapi ha ma do de la dugu tigu ni kabila tigu togala ako ka be premier ministre fo falay sabula ablay ale ya to miye marabolo munu tumbe no lu kuntara ka region yoko bara ko lula telia ko folino tanu kan ka aye baraka tigu mana ka to maraka ma wole ministre ala falay kabila tigu ni dugu tigu togala degu munu be no ye lakana baliya ye no ye siraw tigali ye no ye wulu masri tabauka mancha ulu fe ye mi ye chokoroba ye aye ni bela jele fo o kofa sa premier ministre akasura ki kunda stade min to dulata kana min to dano nyaga tebeli la bara nunu tarake muso ulu togola bonyaw ni bonyama segu kele hene ga sa maire mi me banyangara ka fe no ye abla kasoge ale ye kuma ta bela jele tlogora ka folini tanuga ka premier ministre na ka maw bela jele fo ale kofa sa faso donga tonje kulu togola mi ye guno yagare temeliye namba wele ko fifi ale ye bela jele fo fala ye ka bela jele wala nyumando akulu muso dego mumbulu ka bi oyu ka tono ka segu ka baraw ka tuguna lafia konna na dogojo yoro minye kungo ye uka seneke yoro nako bla yoro falai ko kulu laje akoni ya ira saka ko poste de commandement min sigira bi ko jaru ye ko sebe hôpital mi fana barab na ke ko fana jaru ye bara min sigira senga nobna na ke université polytechnique no kanga sigi bayangara ka fe ko fana jaru ye ko ni be kere fe minga dulu ye falai bo do ko kana ni beni kiliani basigi ni lafia ye o de la muso bu tasoro o de ba to fana lu fana busa ka fenga u yere ye ka nga na ko lu ja amulo nga ya ira saka fo falai ko gele abaire ko e basigi balia ide gouvernement ki aklu to la kuma te dogojo siraw kan ulu muso de koni ye akololo folo tabaw ye wa sa siraba munu be bi u ka ulu laje u kan dula ti terrain fana nyega jo fana na ka saka o fana dlanga nye ka ke nye joro ye wa ulu muso fana musaka ni nga nyini nga duma buluma yele ma baro be sego ulu ka to na ka saka dem sonu fana ulu fana bla hake o konna na nimbela jele koko sisi ni la kanai muso ni duga ministry no ye jenaba sano ga na be jara la ka sigila ale nyene je bla hukumu kono sabula kuma mun ba ale bolo o be talike to nyere sigi kun dakunga dakumi no ye muso ka hakew ye muso be se ko wuli ka joga to na ko jenero fi wati gela na tabe min ye mali kono na mali min ye beni kenya ani yere ma hore mali ye akodi ba to sa min ye jamana nyama no de ba jakulu ye o ku haklu to muso ka jo sariya ula ani mbogo tigu ko de kono me nyina ta hukumu kono na akokulu ye ninta ko sabula bi unu deme ba jagulu nu faso donga ton jagulu bela jilengo ni muso demena ni sekera muso ye nu ye sigida usoro sigida munu na nolu kai bara ato abeno ga yabulo aya ira saka fo ko ni kenenga muso ba munu me banyangara marala ku fo ka degunu ga wuli ka jola ka sega na ni kumelinge ya sami nyene jabe saka jatugo mi premier ministre ka kuma ko na falai aye jamana kuntigi fo ka dugudon fo banyangara ka ko lubela jilen fo ka yurula saka fo ko banyangara tali kana ni ko inge falai ka ma ke kunfe koyi muso ta dronte ake kunye ka yira jema la bi ka ko mali nyemaw u chesileno dugu fefe be ni kabila fefe be ka abela jile ka bla dakun kelena aye fol ni tanu ta ka nyesi gouverneur ma o mi nyira kan ko imbela jilenge falai kene kai tracteur fla tara ka di banyangara ka o ma ha ani motoculture fla président ko ko ke ku buluma da mina samya na taina amusaka ta luya andita nga foro wabo ka bi sisa falai kabla sanyi premier ministre akoni ala sonama muso ye kuma mu vo falai ka yirwal ko la kwa ya me ngale ye chidenye na sigira kanta bamako anata koma sagi nye fo jamana nyama ye falai bara to bela jile ngoni kara sa dongono unana nuga seko nuga dongo ye anga maski baw ananga mambu mbe nuru bi jonu kunda ba se fo sangolo la falai don ani tegere o bela jile tra ka blasenga mi dugudo ye o bela jile ya ira saka fo kuma mun fora falai aka sa sero la o de kadu ye premier ministre ale ka tama kuncharani mawna nani minamunu ye ka olu bla kene kai no standu ye ani feronu barakala baramun ngara muso fe bayangara marabolo kono na bayla malikota na sra fe ko olu bela jile laje nambora ya meta gawo ka fe gawo kami be no to godal no firun al ansar la o konna na sa samedi temene falai klasi saba o jora ka di olu kalanso ngona no gawo kan konnai wala metalika sa bolodi nyongomala mime kalanso aleni karamo ni demba jogulu mu me nyon bolodi lenu nyama gawo marabolo konna na fuma ko PPRD wala ya insa akoni kene kai sura suga nyama tume
ACRF ani APAD ni baɲumankɛtɔn AMSOD olu fana ɲɛmaaw tun bɛ ka taa fara Gawo académie directeur kan Masawulen tɔgɔla sa commandant ni zone ale tun bɛ n'o ye colonel Sanogo ye école kuraw olu jɔra min ye classe kura 3 o fana jɔra kalandenw ni na ka se u ma sababu ɲuman ye sabula min ye kan kɔnɔna kalanso in ye fala ye k'an denmisɛnninw dɔrɔn tɛ dɛ lamini denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen fana bɛ taa kalan kɛ yen académie directeur fana ale ye foli ta ka ɲɛsin jɛkuluw ma minnu y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka nin baara in kɛ min ye clé sa u ka sɔrɔ ta ka di colonel Seydou Sanogo ma ale min yɛrɛ tun bɛ ko in kɛnɛ kan Masawule ale tɔgɔ la an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na ni kibaruya tɔw ye. dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la fala ye météo maaw u ye papier bila ka na dɛ ko an k'an kɔlɔsi k'a daminɛ nin kalo in tile 9 o tɛ bi ye ko ka taa se kalo tile 15 ma n'o ye mars kalo ye fala ye funteni fanga bɛ bɔ 34 na ka taa yɛrɛ sɔrɔ 44 na yirijuw kɔrɔla la han o la sa ko Mali fan 14 don u y'a yira sa k'a fɔ ko n'o kɔni kɛra ji bi dɛsɛ maaw farikolo la fala ye o la ko maaw yamaralen don sa u ka kɛ yɔrɔ la yɔrɔ minnu bɛ yen bi ni suma bɛ olu la kosɛbɛ maaw kan'u yɛrɛ bila tile kɔrɔla la min ye farikolo ye olu bɛ se ka ji sɔrɔ cogo min maakɔrɔ ni denmisɛnninw k'an ka ji sɛbɛ wala anw bɛ fɛ jumɛn fɛ anw nazew anw b'a la ni kɔni ye dɔw ka sun bilali sababu ye an t'a lajɛ sini ni sinikɛnɛ min mana bɔ a la météo kɔni ko bɛɛ k'i hakili to a la ko funteni barika bɛna bonya tile 2 nata in kɔnɔna na maaw ka u hakili to denmisɛnninw na kosɛbɛ ani maakɔrɔ minnu bɛ du kɔnɔnaw la u kana ɲinɛ u kɔ ka ji d'u ma ani denmisɛnninlakaw fana anw yɛrɛ fana sa an fana ka hakili to an yɛrɛ la tilekɔrɔ baara damatɛmɛbali damatɛmɛ in an k'o fana jɔ ni tile waati dɔ sɔrɔ an k'an kun don suma na yaasa an bɛ se ka lafiya cogo min sabula k'a bɛna nin ɲɛnaminiw fana ye ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na yaasa min ye tile ye an ka se ka tɛmɛ o kɔrɔ minisiri min bɛ kuran ni jiko kunna fala ye yaasa ka se ka ji k'o ko sigi sen kelen kan maa minnu bɛ yen n'olu ye marabolo tigiw ye n'o ye mɛriw ka tɔn ye olu ye a ɲini juma tɛmɛnen u ni mɛri u ni minisiri ye ɲɔgɔn ye Yakuba Traoré ni ale association de municipalité n'o ye mɛriw ka tɔn ye ɲɛmaaba ye a n'a nɔfɛ maa dɔw n'a baarakɛɲɔgɔnw olu farala ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya Yusufu Jakite ni ale ye u yɛrɛ ka bolofara ye bolofara min bɛ u ni jɛkulu bolo di ma ɲɔgɔn na ka taa fara maa kan sa n'o ye Abubakar Samake n'o ka chef de programme ye minisiri a y'u bɛɛ lajɛlen bisimila u nana sa ka na fɔ ɲɛfɔ minisiri ɲɛna fala ye baara di bolo don ɲɔgɔn ma baara min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ yaasa cogoya min na baara bɛ se ka sigi sen kelen kan min ye jiko ta na fanfɛla la sa kɔnɔ o ɲɛfɔ minisiri ye minisiri ka baara tali hukumu kɔnɔ u y'a fɔ ka waleɲuman dɔn jamana ɲɛmaaw ye danaya min d'a kan ko ala k'a ɲɛ a bolo AMM a ɲɛmaaw
ana technicien baw ya ira saka fo ko programme ngon mu bolo no lu kero ko fere sigi o tabolo duru ye mi bololo sra fe sala ko sili ga sika ke mi ye interconnection fana ga sigi senga maraka to nyuma kata se marabolo bela jile ko na ni commune bela jile ko na ji nyuma mi sega di anga dugudo ma to mi o fere de be ulu bolo bara hukumu ko na sa ulu ko ni ya ira saka fo gouvernement ale be ka bara mu ngebi fo doga fara dara uli ka o la sa ulu yɛrɛ ka laɲini ye mun ye o bɛ se ka sabati o senfɛ nka fɛɛrɛ mun fana b'u bolo n'u dɛmɛbaga jɛkulu u y'o fana da yira minisiri la minisiri yɛrɛ y'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka nin hakilila sɔrɔli na ka se ka na nin wara in kɛ sabula nin waati in na conseil des ministres tɛmɛnen min ye professeur cɛmɔgɔ tarawele ye ale yɛrɛ tun ye fɛɛrɛw sigi sen kan jiko ta nasira fɛ mali yɛrɛ tɔgɔ la ji bɛ se ka sigi sen kan cogo min na minisiri y'a f'u ɲɛna fana yɛlɛmaba min na don baara kɛcogo fana n'a ka minisiriso kɔnɔna na daw yɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye baɲumankɛtɔn ni jamanadenw ni jamana baarakɛlaw fɛn fɛn bɛ yen ji ni kuranko hukumu kɔnɔna fala ni fɛɛrɛ b'i bolo olu kɔni bɛ bɛɛ lajɛlen lamɛn waati la sa yaasa ka se ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛnamaw sɔrɔ maaw bɛ se ka lafiya cogo min nka u kana ɲinɛ yirimajɔkaw kɔ dɛ fala ye ani tabakɔrɔ atɛtibugu ji t'olu fana bolo an bɛ taa kati polisiso min bɛ n'o ye katikurakaw ye fala ye olu ka commissaire principal n'o ye Ablaye Keyita ye maninkakɛ a n'a ka danga n'o ye commissaire de police Musa Sangare ye olu ye wulikajɔ kɛ mars kalo tile 2 ka taa bila tile 4 na wulikajɔ in a wolola mun na fala ye Sikana maa 5 o de minɛna k'a yira sa ko olu kɔni ta u ɲɛ tɛ n'a ye butigi ye Kati n'u ye butigi u b'a dakari ka don ka telefɔniw bɛɛ lajɛlen cɛ an ka selimafiniw n'an ka yuguyugu k'u bɛɛ lajɛlen cɛ pominetɛriw nalen k'u bɛɛ lajɛlen cɛ o zonba kulew fala ye tɛgɛ sigira u la koyi min ye Kɔnpoli Keyita n'a ka cɛdenw ye ka taa fara min ye Sangare kan u ka brigade ale ye wulikajɔ kɛ nka min ye muso dɔ ye bin kɛra o de ka fala ye Kati kɔkɔ k'o ka minɛnw bɛɛ lajɛlen k'a ka sokɔnɔminɛn kɛ kɛnɛmamina ye ale fana nana i dama kasi Kɔnpoli ye Kɔnpoli y'a ka brigade maaw wele ko sɔminkɛlen don ko dɔw bɛ dugu kɔnɔ sa k'u ɲɛ tɛ n'a ye butigiw ye kabini février tile 28 min ye muso in ye a ko ale ka butigi dakarila telefɔni minnu b'a kɔnɔ n'o ye iPhone ye iPhone o ti fantan telefɔni yɛrɛ fala ye k'u taara n'o ye a ye ɲɛfɔli kɛ sa mina misɛn fɛn fɛn sonyɛn'a fɛ yen k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfu ɲɛna telefɔni iPhone 10 b'a la fala ye min ye telefɔni tɔw aw ta in b'a la iPad fana o fana b'a la a ka video surveillance disque k'u y'o bɔ o y'a kɛlen video aveugle ye dɛ a ti yelo ou bien a bɛ tali kɛ a ti marali kɛ k'u taara n'o bɛɛ ye fala ye muso in ka damakasi kɔfɛ sa min ye Kɔnpoli Keyita ye a y'a ka cɛdenw bila sa k'u ka wuli ka jɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ mars kalo tile 2 u taara bi dɔ ka fala ye min ye bugunatigɛ AEF ye san 27 ale kɔni ale taara k'a bolo to sagi kɔrɔ a tun bɛ sonyɛni na o senfɛ u nana n'ale k'ale ɲininka sa ale ko kabini kelen k'a kelen tɛ dɛ ale kɔni bɛ taa sonyɛni kɛ nka ale kelen tɛ a fana ye maaw fɔ ani maa minnu bɛ jɛ ka baara in kɛ fala ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw mars kalo tile 3 u ye filanan fana wele ko AB o ye san 24 ye min ye eko yɛrɛ tɛ ko in kun ye sa wa ale yɛrɛ de ko in jubaju ye ale yɛrɛ de ye o la sa u taara o fana ka so fala ye u donna o fana ka so Kati kɔkɔ u donnen yen sa u ye tablette ye min ye iPad ye u ye o fana sɔrɔ ye o bɛɛ lajɛlen bɔra muso in ka butigi kɔnɔna na o kɔfɛ min ye enquêteurs ye u ye dɔ fara ɲinini kan hali bi min ye Bamakɔ commissariat min bɛ yen n'o ye central maaw ye n'an b'a fɔ ma ko commissariat centre commercial premier arrondissement kɔrɔ fala ye u n'olu jɛra sa ka se ka wuli ka jɔ kɛ k'u tɛgɛ da maa wɛrɛw kan OC san 23 MF san 26 olu bɛɛ lajɛlen minɛna Carrefour des Jeunes na gima ka Carrefour des Jeunes fala ye sɛgɛsɛgɛliw senfɛ a yera ka wasa ko AB ni ale yɛrɛ de san 30 ye minɛn tɔ bɛɛ taara ye ale fɛ yen iPhone 14 o tun b'ale bolo o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa minɛn tɔ fɛn fɛn bɛ yen olu fana ye maa tɔw ko fɔ n'olu y'a sonyɛ u bɛ taa di maa minnu ma u k'a feere olu bɛɛ lajɛlen yira maa 5 min ye brigade maaw y'u bɛɛ lajɛlen minɛ k'u sago ka t'u di gendarme la tribunal maaw ma sɛgɛsɛgɛli tɔ o bɛ olu bolo sabula n'olu minɛ ta fala ye Sikana maaw don olu tɛ se k'a fɔ ko zon don tribunal de bɛ se k'a fɔ ninnu y'a ta u m'a ta ka PV lajɛ k'u lamɛn yaasa u bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ tribunal fana na cogo min na nin baara kɛcogo ɲuman in k'o de ye polisi directeur ba n'o o ye contrôleur général de police Youssou Kone ale ka laɲini ye ka kɛ ni ministre Dawudi ye min f'u ye
manifu n'u bolo mina bɛ se ka lakana cogo min Kati kɔkɔ ani Kati kura commissariat fala yi ko k'u fo baara kɛcogo ɲuman na o fana y'a ɲini bɛɛ fɛ sa maaw k'u hakili latigɛ yaasa baaraw bɛ se ka ɲɛ cogo min na u ka sigidaw olu kɔnɔna na ni ko kɛr'i la k'i k'a kɛ muso in ta ɲɔgɔnna ye i ka taa ɲɛfɔ olu ye o de olu ka baara ye an bɛ Berete fo yan n'o ye Kɔnpoli Berete ye sɛbɛn fa sirila ale fɛ ka bɔ polisiw olu fɛ yen Sikasokaw fɛ yen fala yi taji feere yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Yatuwal n'o ye Adi Ɲani ye ko bin taara kɛ yen nka ne fala yi min ye bingalikɛlaw marafatigiw dɔw tun don marisikalo tile 3 Bugula Hamokaw fɛ Sikaso bingalikɛla ninnu u ye cɛ kɔni kalo a fɔ dɔw recette kɛ u y'o bɛɛ minɛ a la a na kɛ kamalen ye u dɔnko ye fala ye u t'a to u sin ka mugu ci a la ten a y'u dɔn de a y'a dɔn maa mun don dɛ o la wari minɛnen kɔ o ka sɔrɔ ka mugu ci a la ale taara sa ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la a ma ɲɛ min kɔ a kɛr'o ye ala y'a ka kalifa minɛ a la sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na Sikasokaw fana caman y'a fɔ an ɲɛna ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye han sunkalo kɔnɔna na nin y'a siɲɛ 3nan de ye marifatigi dɔw de bɛ yen u bɛ bin maaw kan ala k'u ni polisiw bɛn dɔrɔn u ni polisiw mana bɛn a ko bɛ ɲɛdɔn o la an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na don sanu lajɛ min kɛra Torontokaw fɛ yen dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu don wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda fala ye diɲɛ sirege 4 bankun kan min ye bitugoli ye ale tun bɛ lajɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanubɔlaw ka lajɛ belebeleba n'o o kɛra Torontokaw fɛ Canada jamana ka fala ye mars kalo tile fɔlɔ ka taa bila tile 4 na min ye Mali ka sanu ka se ka a majamu k'a ɲɛfɔ diɲɛmaa ye o lajɛba in kɛnɛ ka sa maa min tun bɛ yen o ye Brahma Sise ye bitugolu ale ka directeur pays ye o ye baaraw senfɛ sa ni maa ma falen minnu ye ɲɔgɔn ye u ka sanubɔyɔrɔ bɛ yen n'o ye fɛkola ye jɔyɔrɔ min b'o la bi a n'o ma ka di cogo min u bɛ ka baara minnu sigi sen kan bolo ni ɲɔgɔnma jɛkulu ni sanuko ta nasira fɛ farafinna an fanfɛ bolow fɛ min ye jɛrɛ jɛkuluba in ye sa a kumaw ye tali kɛ o la Brahma Sise kɛnɛ ka ye Mali yɛrɛ jamana kɛlen don ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan yaasa sanubɔ bɛ se ka nɔgɔya cogo min baɲumankɛw bolo kɛnyɛrɛyew bolo fasoden jɛkuluw bolo ale ni baarakɛla tɔw bɛɛ lajɛlen bolo a y'o kuma lase u ka panel kunfɔlɔ la fala ye min ye bitugoli yɛrɛ ye ale yɛrɛ ye baaraw yira sa k'a fɔ ko min ye jamanaw ni maaw ni kɛnyɛrɛyew bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ minnu kan k'a ta ɲɔgɔn da ni da k'o kɛnɛ min filɛ nin ye k'o diyara ale ye kosɛbɛ fala ye ko maa ba 60 ba 30 ɲɔgɔn na o de tun bɛ kɛnɛ in kan ka bɔ jamana 135 la min ye ɲɛjɔyɔrɔ 1000 ani 100 o de tun bɛ yen conférence min kɛra o ye 7000 o ye 700 ye kɛnɛ in kan yen sa a yira k'a fɔ ko min ye Brahma Sise ale ye kuma ta a y'a yira sa k'a fɔ barosigi senfɛ min ye Mali yɛrɛ bi farafinna an fanfɛ bolo fɛ a ye code minier min sigi o taabolo ka ɲi Kanadakaw ka lasiden min fana bɛ yan o fana tun bɛ kɛnɛ kan ye ka kɛrɛnkɛrɛn la sa u ka Kanadakaw ka maa minnu fana bɛ yen n'o bɛ nanzarakan fɔli hukumu kɔnɔna na n'o ye faransikan ye olu fana tun bɛ yen kɛnɛ in kan ye sanubɔlabaw sanu jagolabaw sanu feerelabaw maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ ka ko bɛɛ lajɛlen bɛnnen don sanu ma diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen o kɛnɛ ka sa Brahma ye kuma ta n'o ye Brahma Sise ye bitugoli ɲɛma Mali tɔgɔla bi a ko ko ale wasalen don sabula nin kɛnɛ in nin sugu de ka di ale ye ale yɛrɛ bɛ sanubɔyɔrɔ min kunna kosɛbɛ bi Mali la n'o bɛ ka kɛ futinɛ yelen ye o ye fɛngola ye bitugoli ka sanubɔyɔrɔ ye min ka d'a ye kosɛbɛ o sigira cogo min o ye baara kɛ cogo min san 10 laban in na a y'o ɲɛfɔ a ko fɛngola yɛrɛ filɛ nin fala ye
tɔni 400 ka taa se 500 ma 550 ma olu b'o o baara sanu na min ye u ka ko yɛrɛ faralen sɔrɔ tunɔgɔn faralen ɲɔgɔn kan dolari min ye 11 miliyɔn 4 ye a y'o sɔrɔ san 2025 kɔnɔna na directeur pays n'o ye Burama Sise a ko min filɛ nin ye dɛ o de kɛlen ka fɛnkola kɛ bi 100 saradala 50 a ka sɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ o kɔnɔna na nka o y'a to fana u jɔyɔrɔ ka bon Mali kɔnɔna na wa bitigolu fana jɔyɔrɔ ka bon Burama ko jaabi ninnu sera ka sɔrɔ mun na u ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan baarakɛlaw k'olu ta ba la sabula maa 3,000 o b'u bolo baara la 100 saradala 98 o bɛɛ lajɛlen ye maliyɛnw ye min ye baara yɛrɛ ye ka se ka dɔnniya sigi malidenw kan u bɛ se ka faamuya kɛ cogo min na maaw kɛrɛfɛ Burama Sise ko sefa wari miliyari 6 n'a kunkanfɛ olu y'o don dugudenw na dugudenw bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na sigidaw kɔnɔna na a ko k'olu ka sanu bi na Mali yɛrɛ nali a da ka di maaw la kun min na a y'o fɔ ko kɔsa in na jamana ɲɛmaaw bɔra ka sanu a bɔcogo n'a a kɛcogo bɛɛ lajɛlen falen o sɛbɛnba in k'o fana bɛ yen k'a ka ɲi wa a bɛ maa lafiya bɛɛ y'i ta ni bila dɔn ka se ka baara kɛ a ko bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na sanuko la bi an ka jamana kɔnɔ ni maa min y'i wasa don Mali jamana na kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka ca Ala fɛ i b'i ta sɔrɔ Mali yɛrɛ ɲɛmaaw b'u ta sɔrɔ kumalasew fana sen fɛ ani dumunikɛyɔrɔw la a ye ɲɛfɔli kɛ bitugoli yɛrɛ sera k'i yɛrɛ sɔrɔ cogo min na min ye bitugoli directeur pays ye n'o ye Burama Sise a ko Mali ka code minier in fala ye k'a ye dɔw yɛrɛ de fara olu yɛrɛ de kan koyi ko sabula olu sigikun ye duguden minnu ka hakɛ ye jamana ɲɛmaaw y'o kɛ wa sen fana n'i kan ka taa baara kɛ tuguda ninnu na fala ye ni a baara ɲɛdɔn tɛ dugudenw na i bɛ kalan k'u kunna san 3 n'u kɔra mun nana i b'olu bila ka taa ko nin bɛɛ lajɛlen sa Mali bɛ se cogo min na don nataw la k'a yɛrɛ jeniyɔrɔ fin k'a ka togodaw k'olu yiriwa ko wa ko jamana ɲɛmaaw yɛrɛ de y'u sen don a la koyi ka ɲɛfɔli kɛ ka tila ka sɛbɛn ta k'a di olu yɛrɛ ma u k'u ka hakɛw kɛ n'a ye o bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛlen fala ye ko bɛnkan kɛra min na bi o de filɛ nin ye senna nin ye tiɲɛ don diɲɛ jamanaw kɔnɔna na sanubaw gafew a kumaw ka ca nka ko sen ta ko ale bɛ se k'a fɔ ko Mali ko yɔrɔma don maaw bɛ se ka u ka kow kɛ yɔrɔ min na ko wa ko bi fana k'a ka d'ale ye olu bɛ cogo min na tɔw fana ka na ka taa lajɛ ka nkalon bɔ ale da Burama Sise Torontokaw fɛ Canada sanu lajɛba min kɛra bitugoli ɲɛmaaba Mali kɔnɔ fala ye nin ye ale ka kuma ye n'an bɔr'o la IEM maakɔrɔw olu faralen ɲɔgɔn kan sa ka hakilijagabɔjɛkulu sigi hakilijagabɔjɛkulu min ni IEM a kanubaw n'a lafasaba kɔrɔw n'a ɲɛmaa kɔrɔw fala ye ka fɛɛrɛ sigi sen kan sa yaasa cogoya min na bolodi ɲɔgɔnma ni ɲɔgɔn dɛmɛ bɛ se ka to IEM maakɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min oser lutter c'est oser vaincre fala ye min ye grève ye marche pacifique avec barricade e ma deli k'o mɛn dɛ marche pacifique avec barricade ko ka taama k'an di mankan ci ko nka k'an bɛ yɔrɔw bloqué ko ɲɛnafin bɛ maa minnu na k'olu de tun bɛ nin kɛnɛ in kan ye kumatigi Musa Gino don Musa Gino ko san o san fiyati o de bɛ sigi IEM maakɔrɔw fɛ min ye IEM maakɔrɔw ye o b'o baro kɛnɛ min sigi sa ɲinan ta ko minnu o kun y'a kun fɔlɔ kɛ o kɛra san 2019 san octobre kalo tile 5 tile 6 tile 26 tile 27 la ɲinan sa biro kura y'a yira sa k'a fɔ min ye san 2000 ale ni 26 ta ye n'o bɛna kɛ a tako filanan ye fala ye ko ka kuma sigi fɛnw ka sa kalan yɛrɛ kɔnɔna na bi bɔlɔlɔ siraw fɛ nafa jumɛn bɛ o la Musa Gino ko k'u ye nin de ta babu bɛna tali kɛ nin na nka bolofaraw caman bɛna ye a la farafinna yɛrɛ jɔyɔrɔ ye jumɛn ye diɲɛ yɛrɛ ka wulikajɔbaw la bi ka hakilijagabɔ kɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan kuma tako filanan bɛna kɛ mun ye o ye baara minnu kɛr'u fɛ ka kɔrɔ olu bɛ se ka lakodɔn bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min bɔlɔlɔ sira baarakɛlaw olu jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye o la an ka kalankow la o babu fana bɛna dayɛlɛ min ye IEM maakɔrɔw yɛrɛ fala ye olu yɛrɛ bɛna sigi ɲɛŋɛ an jɔyɔrɔ ye jumɛn ye nin ko in bɛɛ la dɛ an bɛ se ka mun sigi sen kan Musa Gino ko sa ko babu in ko a kɔni kɛnɛ dayɛlɛlen don bɛɛ ye i bɛ IEM na o i ma IEM kɛ o a maakɔrɔ y'i o a maakɔrɔ t'i o i bɛ dɔ bɔlɔ dɔ ko la i ka na i n'u ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka baro sigi kɛ u y'a yira sa ko k'a daminɛ mɛ kalo tile 2 fala ye ka taa bila mɛ kalo nata tile 4 na san 2026 ko min ye ko in ye a tako filanan a bɛna sigi sen kan ko bɛɛ lajɛlen k'i labɛn k'o kɔnɔ ni Ala sɔnna ma a kɛyɔrɔ n'a kɛcogo u na tila k'olu ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ye n'an bɔra olu fɛ yen an bɛ taa seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna fala ye min ye faleyakaw fɛ yen ye faleya ko ni Ala sɔnna ma u ka festival ba n'o ye festival yɛrɛko ye ale bɛna sigi sen kan k'an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka faleya k'ale yiriwa k'a lataa ɲɛ ni lajɛ belebeleba in sigilen don sen kan sa maa min fɛ o ye Alhaji Keyita ye ni ale yɛrɛ kun ye faleya
chargé d'affaires ni régisseur kɔrɔ ye bibi na sa k'u kɔni bɛ ka bɛɛ lajɛlen wele fale y'a cɛ n'a muso ko bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ kɛ yaasa cogoya min na min ye ɲɛnajɛ in ye a bɛ se ka diya cogo min na mai kalo nata o tile 2 ka taa bila a tile 4 na o fana bɛ kɛ faleyakaw fɛ yen festival in tako 2nan o baara ye o ye an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw olu la. ala ye laginɛkaw fɛ yen u ka jamanakuntigi ale tun taara dugu la dɔgɔkun 2 segira ka na ko furakɛli ko tun bɛ a la an bɛ dugawu kɛ min ye Dunbiya ye ala k'a segin a yɛrɛ ma a segilen kana fala ye parti politique 40 ko k'o ci han anw ka parti b'a la anw ye IFD RPG Arc-en-Ciel o ye Alpha ka parti ye fala ye ko k'o ci belebeleba wɛrɛ min ko k'o ci IFDG i b'o dɔn o ye Selu ka parti ye Selu Dalen Jalo ko k'o ci sabanan min ko k'o ci i b'o dɔn o ye IFR ye o ye Sidiya Ture ka parti ye ko k'o fana ci ani a tɔw bɛɛ lajɛlen 40 ko sabula ko sariya mun sigilen don parti politique ka ko kunna laginɛkaw fɛ yen ko nin tɔ ninnu ma deli k'a labato don kelen an da ɲɔgɔn ko tɛ Guinée Dunbiya ye o de ta o don ko fala ye ka sɛbɛn bɔ n'o ye sibiri tɛmɛnenw ye Algérikaw y'a yira sa ko taji sɔngɔ kɔni bɛ ka yɛlɛ olu fɛ yen kosɛbɛ min ye a ko kɔni bɛna na ni gɛlɛyaba ye gɛlɛya min na to ka taji dili yɔrɔ la a bɛna kɛ degun ɲuman u ka jamana kɔnɔna na fɛɛrɛ minnu bɛna na sigi taji min bɛ b'u yɛrɛ fɛ yen e k'u bɛna sɔrɔ ka bɔ tugun wa fala ye Keniyakaw fɛ yen maa 23 o de fatura min ye sanjiba senfɛ u ka faaba kɔnɔna na n'o ye Nairobi ye polisilakaw kɔni wulilen k'u jɔ sa ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ yaasa min ye ko in ye a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min na kɛlɛ min bɛ sen na bi n'o o bɛ Iran ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ Emmanuel Macron y'a yira sa k'a fɔ ko ale bɛ taa Chyprikaw fɛ yen bi yaasa ka taa Faransi ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma nanzara jamanaw olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko sabula kɔsɔ in na min ye drone dɔ o taara fara olu kun u ka jamana kɔnɔna na halisa o kɛlɛ kelen kɔnɔna na sa Nations Unies jɛkulu min bɛ yen n'o jɛgilen don maa minnu b'u sigiyɔrɔ bila kɛlɛ gɛrɛgɛrɛ kɔnɔna na fala ye olu y'a yira sa k'u bɛna wuli ka jɔ kɛ ko sabula maa caman bɛ bi olu bɛ k'u sigiyɔrɔ bila fo ka fɛɛrɛ tigɛ cogo min na ka kuma maaw fɛ olu bɛ se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ cogo min na halisa Iran gɛrɛ ko in na samedi tɛmɛnen a yira sa ko pankurutigi kɔnɔ kɔni bɛ Irankaw fɛ ko yen gosira nka min ye Iran yɛrɛ jamana kɔnɔna na u ma o kuma fɔ u y'a yira sa ko sɔrɔdasiw dɔw bɛ yen k'olu kun dogolen don o fan dɔw fɛ yen Indonésikaw y'a yira juma tɛmɛnen k'olu kɔni k'a daminɛ mars kalo tile 28 na u ka denmisɛnnin fɛn fɛn bɛ yen n'o si bɛ san 16 la fala ye k'u bɛna bɔlɔlɔ a kɔn olu la han u ti yɛlɛ bɔlɔlɔ kan tuguni min ye Indienw ye min ɲɔgɔnna kɛ nɛgɛ kanɲɛ 22 ma se sufɛ bɔlɔlɔ yɛrɛ de bɛ tigɛ olu fɛ yen olu ta kɛ ten nka ninnu kɔni ko san 16 mars kalo o tɛmɛna ka ban tile 28 tɛmɛna o kɔrɔ k'a daminɛna de ko sabula u ye mun ye fala ye ko denmisɛn minnu b'o o waati la k'u bɛ ka ko kuntanw kɛ ko minnu bɛ ka kɛ ko a bɛna a caman bɛ sɔn ka taa bingali sira fɛ ani yɛrɛmabila sira fɛ ko o la u y'a kɛ États-Unis Donald Trump sibiri tɛmɛnen a y'a yira k'u bɛna na Iran gosi fala ye k'u bɛna na gosili ko ka dɔ fara a maritaba kan ko yaasa jɛkulu minnu bɛ yen ani fɛn minnu bɛ yen olu bɛ se cogo min na ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bila i n'a fɔ olu yɛrɛ bɛna yɔrɔ minnu gosi ka kɛ n'o ye musondulati o tun kan ka kɛ Marokokaw fɛ yen ni mars kalo in kɔnɔna fala ye ko kafu ye a bɔ a ma k'a bila juillet kalo ale tile 25 ka taa bila août kalo tile 16 la jamana 16 de bɛna na y'a kɛnɛ kan i n'a fɔ Mali baara ninnu bɛɛ lajɛlen sa ko a kɔni bɔra dɔgɔkɔrɔ sabula Maroc bɛ ka coupe du monde min labɛn o ballon terrain dilanw fana bɛ a la nka Maroc diminué don fana dɛ n k'o fana fɔ Maroc diminué don nin bɛ da sigi sɔgɔmada in na ta la kibaruya mun dira ma Falaye Keyita ne yɛrɛ fɛ ka bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn a k'an bɛɛ waati wɛrɛ ni Ala sɔnna a ma. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00
11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45